ne kɔrɔkɛ terikɛ de ye a baden terikɛ de ye ne tɛ se k'i ye gɛlɛya dɔ kɔnɔ ko n b'i to yen nɔ ni wari ko don a fɔ ne ɲɛna ne b'a jɔ n'a fɛn bɛɛ ye kana na foyi kɛ an ye muso furuta ɲuman yɛrɛ de muso min bɛ nin kɛ tantɔ n'i y'a furu i bɛ lafiya dɛ ou a bɛ kɔnɔ ko cɛgana ye min na o tuma ne ye mun k'i la kɔrɔlen i bɛ ka ɲinɛ a kɔ dɛ tu commences à m'oublier bi kangari kelen da ye ne dɔn ko ka ca dɛ i ye mun y'i ɲɛ na o don o y'a daminɛ dɔrɔn de e bɛ ka ɲinɛ k'i ni kun bɛ ne bolo e kun ne ka cɛ fila bolo fa de bɛ ka don i la m'a f'i ka bɔ n ka sira kan ne m'a f'i ka bɔ n ka sira kan i nana congé de la un bon temps parce que i retourné au Canada n'i y'a dama tɛmɛ i su bɛ don Bamakɔ yan tu veux t'apprendre à moi est-ce que tu me connais ça va pas chez toi a kɔrɔ wɔ continue i bɛ sira min fɛ continue mais mun da i kan a tɛ dogo mɔgɔ si la n'importe quoi fa de b'i la tu vas me connaître ici. Koko. Bismillah. Allah karamɔgɔ. Baan da ka kɛnɛ. Karamɔgɔ. Karamɔgɔ i ɲɛ mun yan fɛ sa. I bɛ dɔ di joona ne bɛ maaw ka baara de la a ko teliya n ɲɛ gannen don. Karamɔgɔ ne y'a dɔn ne ye min kɛ ne jo foyi t'a la ni nana yafa deli la i fɛ i ka yafa n ma depuis ne taara so nin ko in kɛlen kɔfɛ ne bɛ nimisa ba de kɔnɔ wa n yɛrɛ b'a dɔn fana i yɛrɛ fana nimisalen don karamɔgɔ i deli Ala kama yafa n ma sa n jo foyi de t'a la n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. I ye muso ye cogo o cogo i ye maa ye hakili bɛ maa min na maa min kunkolo b'a kan da la tiɲɛ yɛrɛ la ne ni maa ti jɛ kɛ maa min bɛ tila ka ne ka kow yɛlɛma k'a da ne yɛrɛ la ka ne kɛ galoma yirama ye o maa nasuguya kɔn man di ne ye fiyewu. Karamɔgɔ n jo t'a la n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan ni nana de i ka yafa n ma i ka don n jigi kɔrɔ Ala n'a kira kama. Komi i ye Ala n'a kira fɔ i ka kuma la sa n bɛ n'i lamɛn sinon i ye ko min kɛ a ma diya n ye dɛ a ma diya n ye bi a ma diya n ye sini. Dɔ di. Karamɔgɔ ne tun nana de depuis ne ni n cɛ ka furu kɛra nin y'a san 5 de an t'a la ka den sɔrɔ wa ni mɔgɔ o mɔgɔ taara ne somɔgɔ kundaw ale yɛrɛ somɔgɔ kundaw u bɛɛ bɛ dugawu k'an ye k'Ala ka denko nɔgɔya nka ne y'a ta k'a lajɛ n ko denko in problème tɛ ne fan fɛ ka d'a kan ne ka bɔ laban na e fɛ yen ne nana kɔnɔmaya kuma fɔ e ɲɛna ne kɔni hakili la a da bɛ ne cɛ de la dɛ ne bɛ fɛ i ka don ne jigi kɔrɔ i ka fura dɔ di yan min bɛ se k'a to a denkisɛ bɛ caya n'an bɛ se ka den sɔrɔ e kɔni b'a dɔn furu san 5 den tɛ ka sɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ. Min ni min fana kun sɔrɔ la e y'o kɛ cogo di. Karamɔgɔ ne y'o fɛn o. Ni cɛ ta tɛ cogo o cogo den kɔni ye den de ye e bɛ ka furako min yɛrɛ fɔ nin fura in tɛ se ka kɛ fiyewu fo e cɛ yɛrɛ ka na a ka dɔn k'a fɔ fɛn kelen min bɛ k'a bali a tɛ ka den sɔrɔ i y'a faamu wa nin fura in tɛ se ka bɔ fiyewu i cɛ yɛrɛ kɔ fa i cɛ yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a man kɛnɛ di. Décroche l'appel ta. Hey Dieu. Logo Karim mun kɛra de i bɛ ka n wele mun bɛ yen. Fifi ici n lamɛn sa Fifi i b'a dɔn e bɛ ka ko in bila ka taa yɔrɔ min na n y'a f'i ye ka dɛsɛ n t'a dɔn e yɛrɛ bɛ fɛ ne ka nin f'i ye langue jumɛn na ko n tɛ nin dennin in dɔn
c'est la première fois ne yɛrɛ ka n denni ye du kɔnɔ yan nɔ wa n y'a ye aw fɛ yan nɔ de a tɛ n dɔn n t'a dɔn ni manipulation bɔra yɔrɔ yɔrɔ idée in bɔra yɔrɔ yɔrɔ sûrement dɔ bɛ ji jukɔrɔ ka nin ko in maîtriser est-ce que i bɛ k'a faamu pour que fɔɲɔgɔnkɔ ka don a ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ denni dɔn denni tɛ n dɔn ka na k'a bɛ n fɛ ten k'i bala n na n t'a dɔn a ye n tɔgɔ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ je connais pas cette fille là wallahi dannaba in il faut que e de ka danni na quoi il faut pas que mɔgɔw ka kuma ka se an na quoi est-ce que i bɛ k'a faamu mais ne bɛ ka ban ka réfléchir yɛrɛ ka kow jateminɛ ka da ne ka kuma na a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di Fifi. Ne ko Karimu hali sisan i bɛ nin kuma kelen in de la e bolo ko ne ye denmisɛnnin ya walima e bolo ko ne ko kalama den bɛ se ka don so kɔnɔ cogo di ka kariya ka n'i sigi fo misi jabi kɛrɛfɛ k'a fɔ ɲɛna k'ale ni e bɛ ɲɔgɔn fɛ wa e sigilen don Karimu i tɛ ka kuma fɛnɛ dɛ i ye den bɛ se ka an ka so yɔrɔ dɔ yan cogo di kuma tɛ ka n'a sigi yan nɔ k'a fɔ k'e n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ den tɛ laluma ye o i n'a sɔrɔ i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ de Karimu ne tɛ kuma i fɛ sa Karimu ne tɛ foyi f'e ɲɛna sege tun bɛ fɛ ka ne kɛ laloma de sisan ne kan ka furu sa e bɛ ne furu nka an si tɔ kɛ muso ganaya la i ka tila ka taa muso wɛrɛ furu k'an to yen nɔ ne bɛ mun f'i ɲɛna i jija ka Ami la dɛ Ami yɛrɛ muso gana don a ma furu kɛ fɔlɔ e fana ye cɛ gana de i ma furu kɛ n'i taara a bɛ bɛn a la i ka ne to yen nɔ ne y'an ka cɛlasigi kɛ y'a mɛn a bila i kunna i ka appelé a kana dɔn bilen dɛ wa i kana n'an wele Fifi tuguni depuis sisan. O tuma e tɛ fɛ ka ne lamɛn de wa? N bɛ ka kuma ɲɛf'i ye n bɛ ka essayer pour que i ka faamu i bɛ kɛ dimi mun de bɛ yen nɔ? Tu cherches pas à me comprendre moi c'est la première fois n ka nin denni ye. N bɛ ka essayer ka n seko bɛɛ kɛ n tɛ ka se ka dumuni kɛ n tɛ ka se ka sunɔgɔ pour que i ka faamu e bɛna dimi mun na de o tuma e bɛ ka ɲinɛ ne ka fɛn kɔ de wa? N'a jiri la ko kulonkɛ de don wa? Pourquoi tu fais ça? E bɛ ka essayer ka kuma ɲɛf'i ye i b'a essayer ka taa et puis ma tila ka kuma na tu veux partir e bɛ ka essayer ka ɲinɛ ne kɔ de ne bɛ kankari da e ya ne bɛ kankari da e ya n m'a f'i ye kana to mɔgɔ kan ka s'a ma ne m'o f'i ye wa? Monsieur Jabi oui. La famille man nɔgɔ mais an bɛ 22 septembre baro kow la Fifi bɛ k'a kɛ sɔsɔli président caman ye 22 septembre in fiti Modibo fɛngɛ Ibɛrɛm Boubacar Keïta Amadou Toumani Touré ninnu bɛɛ y'a fiti an ka indépendance non c'est 1961. An bɛ se k'a fura baara labɛn n'o o ko kɛcogoya di nka ko k'a fura dɔ ɲini ka di e ma e k'o k'i cɛ kɔnɔ ka sɔrɔ e cɛ yɛrɛ t'a kalama bana kelen min bɛ k'a to a tɛ ka den sɔrɔ denkisɛ t'a la o fura tɛ se ka bɔ fiyewu f'i cɛ yɛrɛ ka ye i y'a ye. Karamɔgɔ fɛnɛ ka gɛlɛn ne ma dɔɔnin dɛ ne ka taa cɛ lasigi k'a fɔ a ɲɛna. Ni m'i ka bana yala i b'a fura sɔrɔ wa? Maa jumɛn ye k'a ma a ka bana i b'i ka bana de yala cogoya min na i b'a fura sɔrɔ e yɛrɛ ma bana de yala sa k'a dɔn k'a fɔ ko a da tɛ e la wa? Karamɔgɔ ne b'o dɔn kɛ nka ne cɛ ka ko ka gɛlɛn ne n'i y'a fɔ a ɲɛna an bɛ problème sɔrɔ tɛ se k'a lasigi k'a fɔ a ye n k'a tɛ se ka den sɔrɔ. Baasi tɛ n ye nin faamu n bɛna a jateminɛ komi n yɛrɛ sigilen filɛ n bɛ dɔw de ka baara la n ɲɛ ganinba b'o la yan n bɛna lajɛ ka fura dɔw lajɛ nka i yɛrɛ b'a jateminɛ i komi i ni ne famana ɲɔgɔn ma yɛrɛ de koyi an famana ɲɔgɔn ma i bɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna lajɛ n'i ye waati lafiyalen min sɔrɔ i bɛ na o waati kɔnɔna la i y'a faamu wa i dontɔ i jija maa ka n'i dontɔ ye yan dɛ i y'a faamu wa n b'a furaw labɛn n bɛ se k'a lajɛ n bɛna se ka fura minnu d'i ma walima n b'a lajɛ i cɛ bɛ se ka den sɔrɔ cogoya min sira fɛ n bɛ n'o kow lajɛ ka bɛn n'o dɔgɔkun kɔnɔna ye. Karamɔgɔ problème foyi t'a la ne ka den sɔrɔ dɔrɔn. Nka a ka dan an cɛ dɛ. Karamɔgɔ e delila ka bɔ ne kuma fɔ nɔ dɔ kan. Baasi tɛ. Karamɔgɔ o de tun don. Kadija tɛ wa? Awɔ Kadija don. N'Ala sɔnna nin dɔgɔkun in kɔnɔna dɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna. Problème foyi t'a la. I b'i gɛlɛya yɛrɛ de ka na n b'a ko dɔw jateminɛ i y'a faamu? N'Ala sɔnna. Ni sira ɲini karamɔgɔ. Sira b'i bolo. Kɔlɔsi yɛrɛ t'a la. C'est 1960. N'y a pas foyer. 1960. Nous sommes en 2025. Le Mali est à 65e année d'indépendance. Il y a 100 biwara en Durudi. Anyala yelema horonata.
bon avec ka kuma Modibo Keyita ka fɛngɛ ninnu na ko du genre Modibo Keyita kuma n ka fanga bila cogo ne ko mais jɔn bɛ n'i dakan tɛ wa est ce que mɔgɔ caman b'a débat ninnu kɛ de la manière dont il a laissé le pouvoir mais il muso de lafaamuyali ma nɔgɔ est ce que muso de lafaamuyali i fana sa e yɛrɛ kɔni b'o dɔn sa i b'a dɔn nin fɛn ninnu filɛ sɔsɔli bɛ kɛ naturo i b'a dɔn hali ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛ la a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fo dɔw bɛ pari wa o bɛ daminɛ dɔrɔn i b'a dɔw bɛ sin ka taa pari siɲɛ kelen bon a ɲɛnama tigɛ an bɛ ka wuli an ka fɛn in na dɛ affaire in na a bɛ ta oui allo ça va ni monsieur Jaabi yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan a y'a kuma fɔ n ye ko ne yɛrɛ de ka taa dossier lajɛ quoi awɔ ne yɛrɛ de kan ka taa vérifier il y a pas de problème i ko ko n ka taa mun na yen i pressé-len don quoi d'accord n'a ko b'o cogo la i bɛ se ka teliya ka t'o la d'accord n yɛrɛ bɛ reposer sɔɔni il bɔ y a pas de problème merci monsieur Karim inchallah Bamakɔ y'a dama yɔrɔ ye ne kelen filɛ ka dugɛnɛ baden je tigɛ ka taama kana don fo salon kɔnɔ ni maa ma bɛn ni maa bɔtɔ ma bɛn n'u wulila u b'a fɔ ka fɛn dɔ s'u ɲɛna n'o ka fɛn ma sɔn anw dɔ de bɛ sɔn ye anw fɛ village la yan nɔ a tun ko zora k'a bɛ pan ka don du kɔnɔ ni ma bɛn ni dɔ bɔtɔ ye i bɛ taa bɛɛ dɔ sun a b'atɔ kan i ka nin dugɛnɛ baden da i kan Mburange ani sɔgɔma maa sunɔgɔ Mburange ka soli ka don an ka taa cogo la n mago de bɛ n denkɛ na Sinali Sinali n denkɛ Sinali de ko dɔ san mago de b'o la Mburange Alvina a nana ka bɔ baarayɔrɔ la nka a bɛ sunɔgɔ la k'a sɛgɛnnenba de don n denkɛ wele ka na n mago b'a la n bɛ fɛ ka ci telima dɔ fɔ a ɲɛna ka taa joona n bɛ na Mburange filɛ nin komi i tagamara ka yɔrɔ janya komi i y'i dusu suma n bɛ kuma i denkɛ fɛ sisan a wele joona n mago b'a la dɛ n bɛ na Ahado. Daga wuli. Ami. Fo ka n jatigɛ. Cogo di tan? Yan ma ɲi nɔ dɛ. Kana nin fɔ n ɲɛna. Ayi kana to ka dun yan n'i ma ne wele. Daga wuli cogo di? I b'a dɔn dukɔnɔmɔgɔw ninnu bɛɛ filɛ bɛɛ ye suruku de n'i yɛrɛ kɛ ɲinɛ dɔrɔn b'u dun. Awɔ n'i bɛ na yan dɔrɔn i bɛ to ka n wele i y'a mɛn yan. N y'a mɛn n bɛ to k'i wele. Sinɛ ka baara ɲɛna Sami. Wa a diyara ne ye. Ne kɔrɔkɛ lafiyara. N ka cɛ ye mun ye. Walayi bila a kun kɔnɔ mɔni sigilen bari kun don. Mais f'a funtɛni bɛ to ka bɔ. Ne tun bɛ ka jɔrɔ ni e de. Kana jɔrɔ ne. Baara ɲɛna. Ne bɛ se nin ko ninnu nɔ. Mais foyi ni ɲɔgɔrɔ. Walayi ne content na a don fo bi an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Walayi we. Baara ɲɛna sa. Ne kɔrɔkɛ lafiyara bi. Hali ɲɛ tɛ fɛ ka da ɲɔgɔn kan. Kana nin fɔ n ɲɛna. Bi ma nɔgɔn dɛ. Walayi. I kɛ pewu n'an ye nin ko ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ n wele dɔrɔn. A banna. A fɔ a banna. Walayi we. Ba Alvin filɛ Alvin i fari tun mago tun b'i la ko mile n ko ne y'a tɔgɔ da ko Sinali de a ka tubabu tɔgɔ ninnu ne tɛ jɛn n'a ye dɛ ni ne taara waati min na a b'a ka tubabu tɔgɔ ninnu de fɔ ba hakɛ to Sinali i fari tun mago b'i la ne bɛ na so kɔnɔ fɔlɔ Ba a ni sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma i yɛrɛ i tuna an kan yan dɛ n tuna o ta kore a ka di kɔni a ka di komi n terikɛ dɔ banabaatɔ bɔra an ka dugu la ka na duguba in kɔnɔ yan nɔ sisan komi an mɛnna an dala k'a lahalaya dɔn n yɛrɛ ci fɔ an ka dugulamɔgɔw ɲɛna n ko bɛna a lajɛ n'a bɛ lahalaya min na komi furudimi de b'a la n ko n nana a lajɛ o la
donc n bɔnti tɛmɛ fiyewu ni mana n zen dira quoi. Ok, o diyara n ye, n y'a faamu. Baasi tɛ yen Ayi non baasi foyi tɛ yen. wa? wuli bɛ mun f'i ye cɛ mun don a dɔnko ka ca dɛ kana nin fɔ n ye. a bɛ n'a fɔ k'a b'i menacé de o to kana to a daga to i la dɛ n'a y'a daminɛ dɔrɔn i b'i ka téléphone labɔ i b'a kan ta n daga wuli n fana bɛ mun f'i ɲɛna ani muso de bɛ ɲɔgɔn na. mɔgɔ kelen baba kana wolo dɛ n bɛ mun f'i ɲɛna a to ma dɔrɔn kana yira la k'i siranna yɛrɛ a kelen tɛ se ko la. a banna n b'a dɔn i bɛ se k'o kɛ sa n daga wuli n bɛ ko kɛ mun ka jugu n'o ye. a banna n daga wuli n tɛmɛtɔla dɔrɔn de don n ko n bɛna bɔ i la. a dun diyara n ye mɛ siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ na i kan wele i y'a mɛn yan position ma ɲi dɛ n y'a f'i ye cogo min n'i bɛ na dɔrɔn n wele ni position ka ɲi n b'a fɔ k'i kana problème t'a la problème foyi t'a la. ami a bɛ fɔ nin ma de ko mission accomplie walayi woyi. wa naani filɛ nin ye i b'o don telimani na ka t'i ka ci la n daga wuli nin ma ca. nin ka dɔgɔ i kungo la koyi n daga wuli fɛnɛ i ye mun kɛ nin ye koba de kɛ nin ye i t'a dɔn n daga wuli nin ko sun dɔrɔn de ye ko diya ne ye. yɔrɔ dɛ an ɲɔgɔn kɔrɔ bon ne yɛrɛ bɛna taa fɔlɔ. walayi n bɛ taa n ka ci la. se ni ɲuman ye han an bɛ somɔgɔw fo Alhamdulillah. I taara banabagatɔ la yen a ka kɛnɛ. Non bi kɔni non a lafiyalen don bi yɛrɛ yɛrɛ a lafiyalen don bi yɛrɛ yɛrɛ. Mais papa i yɛrɛ i nana cogo di? Sisan n yɛrɛ ka bakɔrɔni fila n y'o feere k'o don fɛn dɔ la ka na di banabaatɔ ma. Ba e yɛrɛ fɛnɛ mais hali k'a fɔ n ye ne y'a fɔ ne n'ala cɛ ne bɛ dɛsɛ wari la k'o d'e ma e ka na. Ne b'a f'e ɲɛna cogo di i b'i bamuso wele i bɛ sama de k'i bamuso ma ne terikɛ fɛn o fɛn bɛ yan nɔ i tɛ sɔn ka t'i sen jɔ a si la k'i b'u lajɛ ne bɛ mun f'e ɲɛna. O tɛ sa e fɛnɛ e ka ci de tɛ fɔ mɔgɔ ye sinon kuma bɛɛ maa bɛ ne wele. Ne bɛ mun f'i ɲɛna n bɛ mun f'i ye i n'i bamuso de bɛ kuma i ka fɛn bɛɛ ye bamuso ye hali sɔminɛ in na an ka ye cikɛtura fila dɔrɔn de san ye o cikɛtura fila kelen yɛrɛ banabaatɔ fila an bolo i sɔnna k'o fɔ wa. Ok bon n y'a faamuya sa ni ala sɔnna n bɛna hakili to a la. Foyi ntanya t'i la yan nɔ i b'i ka fɛn bɛɛ de di bamuso ma wa i ka fɛn bɛɛ ye bamuso ye ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n denkɛ ni m'i cɔli i k'i hakili to ne na f'i ka ko bɛɛ y'i fa i ba ye ne kɔni tɛ kuma kelen f'i ɲɛna dɛ dɔw dɔ bɛ kɛra i bɛ nimisa don dɔ ne terikɛ fɛn o fɛn bɛ yan nɔ duguba in kɔnɔ a ka kan ni ne tɛ yan nɔ e de kan ka taa b'u la ne gɛrɛl'u la u b'e dɔn ko ne dɔ ye e ye i ka foyi u bɛ banabaatɔ yan i tɛ bɔ kuma kalama wa i tɛ t'u taa kuma kalama an ka dugu la banabaatɔ fɛn o fɛn bɛ bɔ an ka dugu la ka na duguba in kɔnɔ ka na furakɛli la i bɛ t'i jɔ la k'u lajɛ wa i tɛ t'u lajɛ o. Ba e b'a dɔn ne tɛ se ka bɔ olu caman kalama ou bien. Malangolo yɛrɛ b'a to i bɛ t'i b'u kalama o. Ok n y'a faamuya sa e kana na dimi n y'a faamuya e k'i tɛgɛ da i dusu kan ni ala sɔnna i y'a fɔ an ye cogo min na n m'a kɛ i ta cogoya la. N'i kɔni y'a kɛ ten a bɛ diya ye nka n'i kɔni m'a kɛ ten a tɛ diya ye fiyewu. fili ye n sɔrɔ n jo t'a la ban. I tulo b'a la. n y'a faamuya. Komi baasi tɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ ka sira ɲini a ka duguba in kɔnɔ yan nɔ ne ma kun ni ju foyi sɔrɔ yan nɔ n bɛ fɛ ka sira ɲini. mais ne bolo e bɛna si yan ou bien. Ayi ne tɛ si yan dɛ ka si yan dugulamɔgɔ de ne yɛrɛ y'a fɔ dugulamɔgɔ ɲɛna n ko min na ni ne sira yan nɔ sisan. a ka ɲi sa n y'a faamuya mais n'i tɛna si i tɛ tilela kɔnɔ dɔrɔn an ka tilela dun ɲɔgɔn fɛ. Ne ɲɛ b'aw ka tilela ko in na e se aw ka tilela ko in. ayi a bɛ mɔ sɔɔni est-ce que sali waati yɛrɛ tɛ ɲini ka se. seli waati a tɔ ma jan fɔlɔ a tɔ ma jan. Bon est-ce que ne tɛ sira ɲini. tilela kɔnɔ sa quoi. N ka sali ni ye sali fana sali n bɛ taa sira ɲini an ka dugu in mobili sɔrɔ man di dɛ ni mobili dɔ bɛ yen n'o bɔra sali fana o y'a bannen mobili foyi tɛ sɔrɔ o kɔfɛ bilen f'i ka si yan sili ninnu man di. ok n y'a faamuya ne ye seli tapi dɔ ɲini ka na. seli tapi ɲini ka na. Bonjour grand frère. Oui, bonjour. Ça va? Ça va. Ok. Alhamdulillah. Basi kɔni tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Si cogo ɲɛna.
Alhamdulillah. I sigilen bɛ livre kalan na yan dɛ. Ouais, ne ka dɔ kalo la fɔlɔ. Ne yɛrɛ ko mɔgɔ b'i la o jaabi. O ka di yan. Awɔ, a ka fisa. D'accord, n tulo b'i la. Ni bɛna don i gasi la i bɛ hakɛ to. Nka jaabi. E ka denko in bɛ cogo di dɛ? N'a fɔra si bɛ ka kɔrɔbaya ka taa fɛ e m'i si sɔrɔ ou bien ni mun b'a ko jukɔrɔ i k'o fɔ ne ɲɛna sinon nin ma nɔgɔn tan tɔ dɛ e si bɛ ka kɔrɔbaya den foyi tɛ e bolo nka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ e bolo o ma jɔn bɛ e tiɲɛ ta ni e tɛ yen don min na bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen den tɛ e bolo entreprise baw bɛ e bolo fɛn bɛɛ b'i bolo ni fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ han ou bien n'a sɔrɔ a problème bɛ e de la i k'a fɔ an ɲɛna an k'a furakɛ ou bien n'a sɔrɔ a b'i muso de la o fɛnɛ fɔ an k'o furakɛ sinon tan tɔgɔ la tan tɔ si bɛ ka kɔrɔbaya dɛ. D'accord. Bam. I ma foyi fɔ ne tiɲɛ fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne ye den ɲini sen ani bolo la ka dɛsɛ nka ala de m'a latigɛ fɔlɔ nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko den sɔrɔ ko a n'a kuma don ni den ko ye ala ja wagati min na a b'a di mɔgɔ ma ka bɛn ni o wagati de ye sinon n y'a ɲɛɲini nka i ka nin kuma in sɔn hakili la kosɛbɛ n bɛna ko cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka denko ɲɛɲini ne terikɛ dɔ bɛ yen ale ye wari min don a ka madamu ka denko la bɛrɛ t'a di 60 millions na i ka nin miiri jamana foyi la ani dugu foyi la mɔgɔ ko ko minnu bɛ se ka denko fura bɔ n'a ma wuli ka se a ye financement sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nka i b'a dɔn a y'o ko ninnu daminɛ waati min na a ma se ka den sɔrɔ abada nka kɔsa in na sisan ale ka madamu bɔra ka garijigɛ wa hali a ma jigin fɔlɔ yɛrɛ debo de kɛra sa ne y'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ b'a kuma fɛ ala ye karabali kɛ ka bɛn ni waati min ye a bɛ latigɛli kɛ ka bɛn ni waati de ye. Cache mesmo. Maro aqui era fumaça. Tu me trouxe uma anquila. Baba, agora tu vem com a bala, melassa. Bébé. Walati. Mun b'i ni? Mun kɛra? Cɛ I ɲɛ bɛ mɔgɔ n'a fa la I bɛ n'i bari mɔgɔ la tan tɔ. Mun d'abord masa ne bolo I terikɛ de don. I b'a dɔn e ka problème kelen ye mun ye I ɲɛ de faralen don quoi. I ɲɛ faralen don yɛrɛ de. Au moins ni ɲɛ bɛ mɔgɔ ni mɔgɔkɔrɔba jɔlen na mɔgɔ bonya dɔɔni. Yafa masa ne bolo I terikɛ de don. Ni ma diya n ye dɛ. Walahi ni ma diya n ye ni ko ni diyara n ye ne nkalon tigɛ. Yafa masa. Ni mun manamana ko ye tan tɔ. Yafa manju foyi t'a la yafa ma la. Ko nin kɛra ne fɛ a ma kɛ ne fɛ a mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ni kɔni ɲɛ bɛ mɔgɔ ni mɔgɔkɔrɔba la mɔgɔ bonya sa cɛ. Ɲamɛ ju t'a la sa Alvin yafa masa. Non. Alvin I yɛrɛ semaine tɛmɛnen I ma peseli wari di ye. Ne taara dɔgɔtɔrɔso la o ko an den caman I ma dɔn cɛ ka ɲi sa n'a ye ne ka jɛya ta ka sɔrɔ ka e ɲɛ ninnu ta ni dawolonin ninnu a bɛ ɲɛ sa. Walati ci bɛ ne la quoi I y'a faamu mɔgɔ de bɛ ka ne kɔnɔ. Nin tɛ dilanni bɛ kɛ de. I ka nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ n bɛna wuli ka n jɔ wa n dalen b'a la n'Ala sɔnna n bɛ den sɔrɔ ka d'a kan
ma kojugu kɛ wa ni ye ala deli a bɛ sɔn den la Jabi o kuma diyara n ye ne ta fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ne k'i den tɛgɛ kɔnɔ dɔrɔn ka pari ka to ka finiw don a la k'a tɛgɛ minɛ ka taa n'a ye parikiniw la ani jardin na a banna o ka di ne ye dɛ nka n'a tɔgɔ dara an b'a da maa la kɛ n'a kɛra muso ye wa n'a kɛra cɛ an b'a tɔgɔ da fɔ a la debi ne fitinin ne y'a ŋaniya ko ne ye den cɛmani sɔrɔ n ko m'a tɔgɔ da tonton Solo la ka d'a kan ne ka denmisɛnniya la ale de ye ne dɛmɛ kosɛbɛ wa o fana ye tiɲɛ ye layidu kan ka gɛlɛn dɛ o fana ye tiɲɛ ye n'a cayara i bɛ ne fana tɔgɔ da o tɛ balimaya jalen sisan o ye balimamuso dugawu de ye awɔ o tuma i seli o seli i bɛ ŋaniya yira ala la o ye kɔrɔlen ko ye koyi ne b'o kɛ kɔrɔlen ka sɔrɔ ne t'o f'i ɲɛna yɛrɛ awɔ kɛ ala ka nɔgɔya Jabi yɔrɔla taga tɛ bi yan ayi bi somelen don a bɛ yɛrɛ ko la bi quoi d'accord n bɛna so kɔnɔ fɔlɔ n'i donna ko Fifi ka na Fifi problème t'a la n b'a wele sisan n y'a mɛn Yo i farnu fagalen no cɛ tɛ nin fini ninnu da bɛɛ kɛ to k'i wala wala i yɛrɛ i b'a kɔni n'o kɛ n'a tɛ ka bɛn ma dɛ n'a fɔra e ni ne bɔ ka taa yaalaw la ni ko dumuniw kɛw la n'an bɔra yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ b'an perese mais e filɛ ni sisan i tɛ ye i sigilen no so kɔnɔ hali n'i welela i kuma mun b'i la Walɛti e tɛ se k'a fɔ n'i kɔni y'a ɲɛfɔ ye solution o ye Walɛti de a ɲɛfɔ ka na ne bɛ problème dɔ kɔnɔ sisan a degun ka jugu kojugu problème o de kama n y'o ye n fari fagalen don n tɛ se ka kuma a bɛ n kɔnɔ n tɛ se k'a fɔ a fɔ a dantigɛ busantigi de don a dantigɛ Walɛti ne bɛ ɲininka o furu yɛrɛ nafa ye fɛn jumɛn ye furu ne kɔni bolo ka cɛ ɲuman sɔrɔ mun b'i bonya mun bɛ wari d'i ma k'i sagona ko kɛ tɔgɔ sanu sanga d'i ma k'i bangebaaw bonya bon ɲɔgɔnna furu duman bɛ yan Walɛti o y'a bɛɛ yan bon o kɔni y'a dɔ ye Walɛti nin y'anw ka furu san 5 de furu nafaba yɛrɛ ye fɛn min o ye den de o yɔrɔnin o bɔ la dɛ Dawuli o yɔrɔnin b'o la fewu n'a fɔra an ye san 5 kɛ furu la ne ma se ka den da n kɔ la halisa a fɔ ma nɔgɔn dɛ ma nɔgɔn mɛnɛ nka ne ye ko in ta k'a sɛgɛsɛgɛ fo k'a ta sun kɔrɔ furakɛli foyi tɛ yen ne ni Alvini ma min kɛ o dɔtɛriba foyi tɛ yen an ma taa min fɛ yen farafin furabɔlaw kɔni tɛ an ye wari min bɔ n'a ma caya ni 3 millions a tɛ jigin o jukɔrɔ ma mun sɔrɔ Walɛti ne bɛ se ka den wolo e kɔni bɛ se ka wolo an ka den sɔrɔbaliya da tɛ ne la e fɛ ka mun fɔ i hakili b'a la ne ni karamɔgɔ action passera cogo min ne ni karamɔgɔ sera ɲɔgɔn ma ne ye kɔnɔ sɔrɔ ne nana bila n hakili la n ko den o da tɛ ne la n ko ne kadi bɛ se ka den da n kɔ la n'a nana fɔ ko ne cɛ de tɛ se ka den sɔrɔ
Alvin tɛ se ka den sɔrɔ. Ale tɛ a fɔcogo ma nɔgɔn. N t'a dɔn n b'a lakale yɔrɔ yɛrɛ. Idrissa, e y'a ɲɛɲini kosɛbɛ kɔni ko Alvin tɛ den sɔrɔ. I y'o yɔrɔ ɲɛɲini yanni i k'a fɔ. N daga wuli. Kɔnɔ min tun bɛ ne la, o ma ne ye nkalon tigɛ e ye o la. Ayi, i ma nkalon tigɛ sa. Nka a bɛ k'o la. Oyi, dabaliba ye minɛ dɛ. I b'a kalama. Alvin ka jakuma tɛ ɲɛnama parce que a tɛ se ka den sɔrɔ, denkisɛ t'a fari la. Den. Ka d'a kan ne kɔnɔma tun don karamɔgɔ den na, ne ye n sigi k'a imaginer ko ne bɛ se ka den wolo. Wallet. Wallet. Hein?